Fafo Faransi mun ye Mamadou Sakho fo ka tabla Amadi Diallo la o be Paris Dawda Dambele ko ale be ka name ka bɔ Ɲamana bada foli an b'a ta ni ka sɛgɛrɛ Se Diallo an b'a fɛnɛ foni waati na Abu Asme Sirajantama amba adabo soit de Bamako mbolo do mbebo ni aye benata Abu chokroba bugoko fla dogo ni kelena wi yere noide munye Yusufu Konate ke akumara ako munye anwa kolonel Sadio Kamara ibe na ka foko ni sonja danya ataye biboy ko sabuke munye panguru muno otara yira malido na kunu panguru kura muno no osana kanyashi kele yere ma panguru muno be tasuma yere konika aboni watina o kena ka munye anwa belebele no be kolonel Sadio Kamara akumara de munye Sadio Kamara ayira ka foko marama fem no osrolen flenie ka di armée de l'air na be panguru ko fo Abu Safna jara ko ni na ke sababu armée de l'air ku ka minen bela jele ninka adafa na be keleke minon ko fo munye Yusufu Konate ayira ka foko kunu anga jamana fama no be colonel Ashimi ku ita ko fo ibe na ka foko ni surumuni bela jele kun tale meka Khalifa Alemade anga bazie ayira na mumbe munye senu ko fe ibe na ka foko munye jamana fama ko ni akumekene ka kata bla munye anga Premier ministre Lando be Dr Sugel Kukala mega kofo afena kume kenenga suka ambassadeur mumba anga jamana konala Abu afena kume kenenga aka jafuka tabla munya anga ancien combattant to adi moi adi ulu fena chama kume keneka mununga bara yere nyashindo armée de l'air oma Abu Safna jara fuka ta fara ma chama ukan patrick baga fola ako kenen konika ibe na ka fuko sigate fe munna munya armée de l'air Abu Safna jara ko ne nisonja belebele koy ko sabuke ni keleke mina munna be panguru munu kofo ulu munu sorole flane ana ka sababu ye ninga ni kura ni ko di an armée de l'air o makoy keleke mina munu usorla ajete mina ka foko munyi keleke mina mbe na be tasuma era koni ka abo sam beleki se era alebo oji Abu Safna jara foka ta fara fen wora kan an ga le makum avion de châssis type L39 Abu Safna jara anyo sa ta bla munyi avion mun fana be nanga mako sukwa 25 Abu Safna jara sigata la osana be attaque dike aninga ta bla munyi mi 24p o fana hélicoptère Abu Safna jara nayi jebi shele no e fampe ale jugu na duna menemra no kono Abu Safna jara aba bunde ka boy o bole ko fe munye RBC Kaza 295 o mu ale be chedonta kele mana wuli ram na dro ka chedonta ninga tu o shele o fene dora ko o sorola nyebe ni pangurina RBC Kaza ika nyema ye kurane de kalanga jigini ngono ni mungu mbebe ka watini aye talimi nga Kidali awo ya prana kalan ka jigi ka yashi kalan ka jigi akara bara de aya kuma fo ya dona amajare ako wati bole gawo awo Kidal ku kuna gawo ka aéroport tunula ko avion yi kunjigi ko cheko ko dans quelques instants ko l'atterrissage awo uyele la tun amajare wo klala yala to be fo ka ba côté ala togo be ale munu ya be Abu Safna jara nu sala togo la o be dofo amajane mo wa avion konna sumalendo me be washira kaza nako ngoja na ku humeye akunte mashi soro aywa akunte mashi soro Abu Safna jara ibe na ka foko munye anga colonel Sadio Kamara kenenka ayokuma ku ota ayira ka foko aklina muno obo olula kanya shimunya armée de l'air o to dore munya anga armée de l'air marama fam meseka chekadu o ba tomna na be panguru ko fo panguru munye keleke minonye dera kiri olube seka yini ka di anga armée de l'air ma tomna ko munya Ashimi ko ita fuka ta fara gouvernement ka la ni kelempe mumbola Abu Safna jara ko oyoyo koy munya ministre de la défense na be Sadio Kamara na ba ale ko fo ayira ka fo ko am domina kombi anga armée ku kan udushi goshi anga armée anga gushi goshi na anga mabamu ne ambaro ula sunata na ambaro ula babemba asiga Mohamed Abu Safna jara fuka ta bla nyona chamana ko am domina kombi ko anga armée ko anga dushi goshi farafna fantana ni bela jelen fe wala sa munya anga indépendance amun ku talen kunye Abu Safna jara ko ni o bara ko otimene munye colonel Sadio Kamara albi akumara de akuni ya jitemena kala je kalo mwain temenen ko fe ole wati muge fangala Abu Safna jara munye keleke mina chama ko osana ko munye okone ote kona dimiye Abu Safna jara ko enye dimiye munye colonel Sadio Kamara ayira ka foko munye marama fe chama osana marama fe munumbe nolbe kuna foni ninka anyini ka shela kanyashi armuma ibe na ka foko o chama ko osana o temenen ko foka boy anwa
kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ n'olu fatura kɛlɛkɛyɔrɔ la u musow an'u denw Abu Safina jara ko dɛmɛ caman ko a taara ka ninnu k'u sɛgɛrɛ colonel Sadio Kamara belebele in ka fɔ la a y'a yira k'a fɔ ko nin waati tɛmɛnen na n'a bɛ kalo 20 in kɔfɔ mun ye kɛlɛkɛminɛ minnu dɔ bɛ dugumala kɔfɔ n'a bɛ mɔbiliw kɔfɔ Abu Safina jara fo ka taa bila mun ye sanfɛ pankuru kan i bɛna ye k'a fɔ ko a caman den ko a sanna koyi walasa mun ye kɛlɛ a bɛ se ka ɲɛ an ka cɛdenw bolo cogo min na Patirikɛ b'a ka fɔ la n'o de bɛ Yusufu Konate n'o bɛ ale kɔfɔ a ko nin kɛnɛ in kan i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye an ka colonel Sadio Kamara hali bi belebele a kumara koyi a ko an bɛ don min na ko bi mun ye nin pankuru mun n'a sannen filɛ ka di armée de l'air ma Abu Safina jara ninnu kɔni y'olu ka baara bannen koyi a tɔ tora dɔrɔn jugu k'i kun bɔ an k'a kɛ c'est tout c'est fini Patirikɛ b'a ka fɔ la a ko mun ye colonel Sadio Kamara a ye foli ta ni ka an ka jamana faama yɛrɛ ka a sɛgɛrɛ n'o bɛ colonel Asimi Koita n'o b'o kɔfɔ a n'a a jɛɲɔgɔnw o sabu kɛ mun ye colonel Asimi Koita miirina ni hakilina mun b'a la an ka lakanabaaw bɛ se ka jo cogo min na diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka siran an ɲɛ cogo min na n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ o baara in pour que o bɛ se ka ɲɛ anw bolo anw ye Irisi jamana an y'an bolo di ɲɔgɔn ma kɛlɛkɛminɛn caman kɔni ko o san na an bɛ don min na ko bi wa min ye armée de l'air ye Abu Safina jara a bɛ fɛn mun ma ko utile complet Abu Safina jara ka ɲɛsin kɛlɛ ma ko nin ye o de sɔrɔlen Patirikɛ b'a ka fɔ la a ko kunun kɛnɛ in kan i bɛna ye k'a fɔ ko nisɔndiya dan kun don ko mun ye général de brigade Ali Bouajara ale ye chef d'état-major de l'armée de l'air Abu Safina jara a fana kuma la dɛ a ye kuma ka a ta mun ye mun kɛ n ko n balimakɛ général min bɛ an balima jaralakaw de don an ka taa n balimakɛ tɛ wa Jarakɛ général Bois Jarakɛ i balimakɛ cogo di n balimakɛ don parce que jara e yɛrɛ jara ya mais comment ani ta gari yɛrɛ la sɔrɔsi ninnu ka wari tɛ sɔrɔ dɛ n b'o f'i ɲɛna depuis ayi wari ko tɔ foyi tɛ sɔrɔ nin bolo u bɛ ka baara min kɛ dɛ hali n'i ko k'i mɔkɛ don u bɛ ka baara min kɛ dɛ o nɔfɛla don mun ye armée de l'air a chef d'état-major n'o ye Ali Bouajara Jarakɛ a kumara dɛ a ko an bɛ don min na ko bi kɛlɛ yɛrɛ seren bɛ dangun mun kan k'a fɔ ko mun ye an ka armée k'u ka don para ni kɔnɔ k'u sɛlɛ ka jigin wa a b'u k'o baara ko a banna mun ye armée de l'air mun ye pankuru de bɛ ta jugu mana ye fan o fan bunteli ko a bɛ ta k'u sɛgɛrɛ mun ye an ka armée de l'air a chef d'état-major n'o bɛ Ali Bouajara ko fɔ a ko ni nisɔndiya ye maa ta ye bi Abu Safina jara ko ale ta dogo Patirikɛ b'a ka fɔ la n'o bɛ Yusufu Konate n'o bɛ ale kɔfɔ a ko ka ko in bɛɛ lajɛlen kɛ a kun cɛ kunu i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye jamana faama colonel Asimi Koita chef suprême des armées chef d'état-major général de l'armée a bɛɛ lajɛlen kalifalen don Asimi Koita la i bɛna ye k'a fɔ k'ale pankuru ninnu k'a kile k'a di chef d'état-major ma baara ninnu ka sɔrɔ ka kun cɛ mun ye an ka pankuru minnu fana bɛ yen minnu sannen filɛ nin ye Abu Safina jara démonstration baaraw ka sɔrɔ ka bolo da Patirikɛ b'a ka fɔ la nka mun ye colonel Sadio Kamara a ye kɔrɔfɔ mun ni ka a sɛlɛ kɛnɛ in kan mun ye maaninfinw yɛrɛ k'u nisɔndiya colonel Sadio Kamara y'a yira k'a fɔ an filɛ kɛnɛ mun kan bi an ye kɛlɛkɛminɛ mun ni ka a san an ye pankuru mun san an filɛ nin kɛnɛ mun kan bi n'i y'a ye a mana yira malidenw na kɛnɛ in ka dɔgɔ nin kɛnɛ in ka dɔgɔ k'a ka dɔgɔ a bɛɛ kun tɛ se ka na kɛnɛ kan ko kɛnɛ in ka dɔgɔ nin ka dɔgɔ minɛn mun sanna pankuru mun sanna kɛnɛ in ka dɔgɔ a ma ka dɔgɔ o la mun bɛ se ka na kɛnɛ kan olu de nana a banna a tɔ bɛ yen a tɔ caman bɛ o de sɔnsɔnni bi o de fɔra ayiwa hali bi i b'a ye dɔn k'a fɔ ko maliden dɔw fana bɔ k'u jɔ ko ko nin ye pankuru kɔrɔ de ye pankuru kɔrɔnin de ye nin dɛ a ye mun yira n na nin t'o ye fasodenjuguw don fasodenjuguw don nin ye kuma ye fasodenjuguw don an k'u to yen an k'u to an ka baara kɛ bɛn hali n'a a kɛra kɔrɔlen kɔni sa an y'a san a mana ja a ma ja hali n'a kɛra o ye a sanna a tɛ baara kɛ ka ban wa a tɛ baara kɛ ka ban tasuma tɛ bɔ a fɛ ka ban wa aw yɛrɛ mun san ka tɛmɛ aw m'a fɔ ko aw fulela ko o dalen b'a disi kan yan olu ma se ka wuli yɛrɛ hali sini olu wulila u ma wuli olu maa kelen de b'a la k'a fɔ ko nin pankuru kɔrɔ k'a bɛ guerre soviétique dɛ u ka fara n na nin bɛ aw yɛrɛ mun san yan a ko k'o dara a disi kan a ko a ɲamina bete nin man ka affaire kɛ ni min man ka affaire kɛ kaban a banna c'est tout c'est fini kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ mun ye Suwade Bamako ale kɔnɔna la Yusufu Konate ale sɛbɛnnikɛla ye Abu Ibunya o b'a la bete kɛra k'a fɔ Yusufu Konate an b'o fo ka se ka i yɛrɛ fo i ka dɔn k'a fɔ ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko un nouvel horizon Mahamani S Tarawele ale Ture ale ka sɛbɛn don Mahamani ko di a ko i k'a dɔn k'a fɔ ko janfa kɔlɔ n'i ma ɲa a sɛnɛni kɔ i b'a sɛnɛ k'a fɛrɛ i yɛrɛ bɛ sɛlɛ n'i bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ l'état-major général des armées n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ anw ka Mali état-major ye a kɔni y'a jira k'a fɔ ko bingani wale min ni a taara ka armée k'a sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya min ni a kɛra dimanche don juillet kalo ale tile 7
ni a kɛra Tesito Tesiti ka dɔn ka fɔ Tesiti ye dugu ye dugu min bɛ ka dɔn ka fɔ ni a bɛ sɔrɔ frontière in Nsaban ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ka dɔn ka fɔ Mali min bɛ tali kɛ ka dɔn ka fɔ Burkina la ani ka dɔn ka fɔ Niger i ka dɔn ka fɔ Tesiti i ka dɔn ka fɔ zone do min ni an b'a wele ko zone stratégique o ye yɔrɔ min ka dɔn ka fɔ ni a munumunu zalo fanga ka bɔ yɔrɔ in na o kuma i ka dɔn ka fɔ Tesiti i ka dɔn ka fɔ yɔrɔ dɔ min bɛ tali kɛ jadi wale mɔɔw la i ka dɔn ka fɔ sanga ani waati a bina fɔ nin ye u tɛmɛsira ye o kuma i ka dɔn ka fɔ ni dugu min ni o filɛ nin ye ko Tesiti i ka dɔn ka fɔ armée a ka kan min bɛ yen min bɛ tali kɛ ka dɔn ka fɔ jadi wale dɔ taara ka armée k'a sɛgɛrɛ a ka dɔn ka fɔ a kɛra fɛn ye min ni a masiba a kun ɲini ka bonya dɔɔni a sababu kɛ i ka dɔn ka fɔ maa 10 ani 7 i ka dɔn ka fɔ ko olu tora sisi la min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ maa 22 la i ka dɔn ka fɔ olu jogina maa 9 baɲango bɛ yen minnu ni ka dɔn ka fɔ olu kɔni olu ma ye an bɛ waati min na komi sisan état-major ale ka fɔla i ka dɔn ka fɔ min ni a bɛ wele nanzaraka la ko complot cɛ dɔwɛrɛ dɛ min bɛ tali kɛ janfa ani janfa dogodogonin dogo a ka dɔn ka fɔ ko o de taara ka anw ka armée sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnna min kɛra nin ko in senfɛ a kɔni yirala k'a fɔ anw ka armée a bira jɔ dɔ kɔnɔ jɔ min tɛ dɔwɛrɛ i ka dɔn ka fɔ janfa kɔlɔ a ka dɔn ka fɔ ko u ye a sɛnɛ anw ka armée kɔnɔ ka min bɛ tali kɛ ka dɔn ka fɔ janfa kɔlɔ min ni a sɛnɛ filɛ ka anw ka armée sɛgɛrɛ a ka dɔn ka fɔ ko janfa kɔlɔ sɛnɛbaw a ka dɔn ka fɔ ko u tilara ka taa bi kɔlɔn in kɔnɔ a sababu kɛ tiɲɛ don i ka dɔn ka fɔ armée a ye perte dɔw kɛ ka min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ janfa kɛbaw la a ka dɔn ka fɔ ko a ma kɛ basi ye min ni a na jɔyara a sababu kɛ i ka dɔn ka fɔ faali caman fana taara ka u sɛgɛrɛ an y'u caman fa Seriba ka fɔ i ka dɔn ka fɔ ni o ye Mamani Ture a ko i ka dɔn ka fɔ nɛgɛ kaɲɛ 15 waati min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ kunnafoni kɔrɔ bɔra ka bin k'a jira k'a fɔ ko kan min ni o filɛ nin ye n'o ye Tesiti kan ye min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ Bamaji walikɛbaw nana ka na kan ka na a daminɛ yanni k'a dɔn ka fɔ kan a ka daminɛ a kɔni yirala k'a fɔ pankuru dɔw bɛ yen ni olu bɛ wele ko drone n y'a dɔn k'a fɔ o ye kɛlɛkɛ avion dɔw ye a b'i n'a fɔ olu kɔni wulila ka i ka dɔn k'a fɔ munumunu zalo k'o boloda kan in kɔni a sanfɛ i ka dɔn k'a fɔ avion min ni a ye nin baara in kɛ avion in kun tɛ Mali ka avion ye wa i ka dɔn k'a fɔ avion in bɛɛ lajɛlen tigɛlen bɛ a kan k'a fɔ ko nin kun tɛ anw ka kɛlɛkɛ avion fɛn ye o tuma drone min ni a wulila ka munumunu zalo k'a boloda kan a sanfɛla na i ka dɔn k'a fɔ avion a tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ drone talen kɔrɔ kɔfɛ min bɛ tali kɛ ka dɔn k'a fɔ Bamaji walikɛbaa dɔw la i ka dɔn k'a fɔ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na danganiyaw bɛɛ lajɛlen sɔrɔlen min bɛ tali kɛ bingani wale la u nana o ta ka anw ka armée k'a cɛdenw ka u tora la wallahi u tora la janfa ma ɲɛ o a ma ɲɛ u kun ka laɲini fɛn min a ma ɲɛ a ma sabati fa Seriba ka fɔ la i ka dɔn k'a fɔ u ka jɛrɛjɛkulu min bɛ yen ni o bɛ wele ko groupe islamique groupe état islamique i ka dɔn k'a fɔ grand Sahara i ka dɔn k'a fɔ a kɛbaw ye ninnu de ye koyi ninnu de ye nin waleya in k'o ta ka anw ka armée k'a sɛgɛrɛ nka kɔni yirala état-major fɛ i ka dɔn k'a fɔ janfa kɔlɔ la i ka dɔn k'a fɔ ko a sɛnɛna nin ko in senfɛ i ka dɔn k'a fɔ hali ni i ka dɔn k'a fɔ u ma bolokɔni si jamani si la u ma bolokɔni si maa si la k'a fɔ ko olu ye janfa in kɛbaa ye nka i ka dɔn k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ Binajala i ka dɔn k'a fɔ Marakala so kana fɔ dɛ Binaja mɔdenw tulo b'i la dɛ ayiwa mɔden caman de b'a bolo kamalenkɔrɔ kuwalen don ndale tɛ di a bɔra kelen de t'a kɔnɔ dɛ ndale don ayi i b'a fɔ ko Marakala son tɛ fila ye cɛjan kelen don daw ma cɛjan kelen don dɔrɔn a banna cɛjan don a banna n'i ye dɔɔnin fɔ Binaja mɔdenw ma nin sɔrɔ n tɛ a kuma kɛ ɲɛna dɛ ayiwa o kuma i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Bamaji waliw la a k'u ye a ta ka armée k'a sɛgɛrɛ o kuma i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ basi la a n'a ma jɔya o kuma i ka dɔn k'a fɔ armée fana a ye riposte k'a boloda o kuma an bɛ waati min na komi sisan kan in kɔni i ka dɔn k'a fɔ Tesiti kan a bɛ anw ka cɛdenw bolo i ka dɔn k'a fɔ Bamajiw yɛrɛ fana bɛ u ye perte caman kɛ k'a sababu kɛ i ka dɔn k'a fɔ u ka maa 7 baɲango k'o fara i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ maa falen wɛrɛw caman na i ka dɔn k'a fɔ ko armée kɔni ye o kɛ u ka kan kɔnɔ Patiri filɛ nin ye an ye min bɔ i ka dɔn k'a fɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Mamani Ture ale ka sɛbɛn janfa don u ye nin janfa jugu mun si anw kama ye a ma ɲɛ u bolo de a ma ɲɛ o a ti ɲɛ koyi Abu ni dayɛlɛli kɔni kɛra n'i ma sɔn ka tugu dayɛlɛli kɔ a bɛ da tugu i da la ko y'o dɔrɔn de an ka taa a banna ayiwa sirajan taama an b'a dabɔ Nouvelle Horizon n bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni ale ye a bɛɛ na ta Abu Safina Jara n'i ye dolenfilila ɲɛ ye sanfɛ kana ɲininkali kɛ dolen kɔni o sɛbɛkɔrɔ balannen don mun ye sɛbɛnnikɛla a tɔgɔ de ye
Mahamane Touré a kumara dɛ a ko mun ye liaison Mali Guinée ay no ko fora abe Mali ane Guinée Conakry jamana Abu Safna dunyo abo luka jamana abo o ko fɔ ko sigate fɛ mun na bɛnkanw bɛɛ lajɛlen sɔrɔla k'a fɔ ko mun ye Mali ne Guinée ni ɲɔgɔn cɛ ko nɛgɛ ka boli nɛgɛ ka n'a bɛ terrain baara o ko fɔ o baara ko u bɛna bolo da Patrick b'a ka fɔ la a ko ni ye Guinée Conakry ni y'a jateminɛ k'a lajɛ a ka ja fo ka taa bila mun ye an ka ba Mali ba la Mahamadu bi ka ni jamana in kɔni ka a mara bi a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ wa u ni ngun tɛ dɔwɛrɛ mun ye Guinée Conakry o bɛ se ka lafiya cogo min na mun ye an ka Assimi Goïta ye ale miiri tɛ dɔwɛrɛ mun ye Malidenw an bɛ se ka lafiya cogo min na o de hukumu kɔnɔna la mun ye nin jamana fila n'a bɛ Mali ani Guinée Conakry ko fɔ a ye Abu Safina Jara fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen an bɛ k'o sigi sen kan mun ye an yɛrɛ bɛ se ka an yɛrɛ ka musaka ko bɛɛ lajɛlen ka a ɲɛnabɔ mun ye Mali ni Guinée ye i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye musaka ko o ka sɔrɔ Guinée k'i ta sɔrɔ mun ye Mali fana ka a ta sɔrɔ o baara ko bɛ sen na o baara belebele ye fɛn jumɛn de ye o de ye an ni Guinée cɛla la ko mun ye nɛgɛ a ka boli nɛgɛ kan mun ye terrain kɔni ko a ka sigi ko a ka bɔ ka bɔ Guinée ni ka n'i yɛrɛ gosi fɔ Mali o kɔnɔ la mun ye fatiri kɛ ba ye n'o de Mahamane Touré a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ nin dossier in ko a kun dalen bɛ a bɛ waatinin bɔ a ko ni hakili bɛ Amadu Tumani Touré la Ala ka hinɛ la san 2011 o waati la ani ka taa fara mun ye Guinée masakɛ kan n'o bɛ Alpha Condé ko fɔ ninnu tun ye nin baara ninnu kɔni ka a daminɛ Abu Safina Jara ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ kilomètre 800 Abu Safina Jara ko o baara ko o de kun kan ka dabɔ Mali ani Guinée ni ɲɔgɔn cɛla la a ko a donni kama k'i bɛ na ye k'a fɔ ko a musaka ko a ko fɔra ka ban ko a tun bɛ ti jɔ mun ye dollar wari miliyɔn 400 o ɲɔgɔn na o la Abu Safina Jara nka n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ baara in kɔni ko a ma se ka boloda mun ye Amadu Tumani Touré ale ni Alpha Condé o tile kɔni ko o la Patrick b'a ka fɔ la olu ka waati la olu kɔni kun y'a laɲini mun ye Mali ani Guinée ni Conakry ni ɲɔgɔn cɛ terrain a ka bɔ Kankan ka tɛmɛ Madiana fɛ Abu Safina Jara ni ka t'i yɛrɛ sɔrɔ fo Buguni o kɔnɔ la o janya ko bɛ ti jɔ mun ye kilomètre 1000 ani 85 ɲɔgɔn na o la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko nin dossier belebele ko a dalen bɛ n'a dun furanna a bɛ kɛ hɛrɛ nin jamana in fila bɛɛ lajɛlen ma o de k'o kun kɔnɔ la bɛ na ye k'a fɔ ko duwa kun tɛmɛnen an ka jamana gouvernement u ye délégation belebele ko o wuli délégation ɲɛmaya kun kalifalen bɛ cɛjan na n'o de bɛ Ablaye Diop ko fɔ ministre des affaires étrangères et de la coopération internationale Abu Safina Jara ani nin délégation belebele u wulila k'u kunda Guinée Conakry o jamana o kan Abu Safina Jara sigafɔ bɛɛ lajɛlen bɛnnen kɔfɛ bɛnkɛra kan k'a fɔ ko mun ye Mali ani Guinée siga tɛ fɛn mun na mun ye terrain baara ko o bɛ na boloda wa nɛgɛ ko a bɛ kasi nɛgɛ a bɛ boli nɛgɛ kan Mali fo ka taa bila mun ye Guinée la Patrick b'a ka fɔ la a ko ni dun y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye Guinée maraba ninnu kɔni olu kɔni tun ye ko in ka da a dayɛlɛ ko ye k'a bɛ waati tɛmɛnen na mun ye Alpha Condé ale yɛrɛ kɔni tun ye maa sɔrɔ maa mun ko o bɛna dɛmɛ kɔni ko o kɛ ka terrain kɔni ka a labɔ Guinée ni ka n'a bila Mali la a ko a donni kama maa mun bɛ an ka jamana ɲɛmaaya la n'o de bɛ Ibrahim Boubacar Keïta ko fɔ olu kɔni ye nin dossier in k'a ta ka da tabali sanfɛ a ma se ka furan abada Abu Safina Jara nka an bɛ don min na comme bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye maa mun bɛ Guinée Conakry kunna n'o de ye Doumbouya ye ani maa mun bɛ Assimi Goïta kunna ninnu fila lajɛlen bɛɛ lajɛlen miirina tɛ dɔwɛrɛ mun ye u ka jamana kɔnɔdenw bɛ se ka lafiya cogo min na o de hukumu kɔnɔ la u bɛna fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ Mali Guinée mun ye nɛgɛ kɔni a ka boli nɛgɛ kan Patrick b'a ka fɔ la a ko mun ye Guinée masakɛ yɛrɛ n'o bɛ Doumbouya ko fɔ an kɔni délégation ba in bisimilalen kɔfɛ mun ye belebele a ye kɔrɔfɔ a y'a ta dɛ a ko an bɛ don min na comme bi hali ni olu ka transition Mali transition ni ka n'a bila Guinée transition na Abu Safina Jara ka terrain k'a labɔ Guinée Conakry ka n'a bila Mali la terrain k'a bɔ Mali la ka taa bila Guinée Conakry ko n'olu ka baara bɛnn'o ma transition kɔnɔna la Abu Safina Jara ko maa si se ka fɔ transition ko a ma ja kojugu hali n'a danna nin fila ma awɔ kunnafoni kɔni filɛ nin ye Abu an y'a sama ka bɔ mun ye nouvelle horizon ale kɔnɔ sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de Mahamane Touré i bonya o b'a la ayiwa bidi ka dɔn k'a fɔ Mahamane Touré n'i y'ale bila min bɛ talikɛ ka dɔn k'a fɔ indépendant na ne b'a ta indépendant ko di min bɛ talikɛ ka dɔn k'a fɔ Masire Diop ale ka sɛbɛn don ko i k'a dɔn k'a fɔ Bamanji kɔrɔ minnu bɛ yen ni olu bɛ wele ko ex rebelle i k'a dɔn k'a fɔ accord de paix pour la réconciliation i k'a dɔn k'a fɔ tɛgɛnɔbila sɛbɛn min ni o kɛra i k'a dɔn k'a fɔ anw ni Bamanjiw cɛ waati tɛmɛnenw na bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ o tɛgɛnɔbila sɛbɛn min ni a kɛra kabini waati dɔ la i k'a dɔn k'a fɔ gwɛlɛya dɔw bɛ i k'a dɔn k'a fɔ ale a application na n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ a sariyaw a labatoli kɔnɔ o kuma i k'a dɔn k'a fɔ ministre min ni o ɲɛsinnen bɛ i k'a dɔn k'a fɔ dialogue social ma n'o ye Wage ye ka taa se délégation caman ma i k'a dɔn k'a fɔ u ye lajɛrɛba ye u ye a daminɛ min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ kabini utukalo ale tile 5 la lajɛrɛ in kɔnɔ bɛɛ lajɛlen taara kuncɛ
ɲɔgɔn cɛ ka dɔn ka fɔ bɛnkan dɔw la bɛnkan minnu ni olu bɛna wale ka dɔn ka fɔ anw ni groupe armé kɔrɔ maaw cɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ka dɔn ka fɔ minnu ni a bɛ wele ko sema parce que ka fɔ ka dɔn ka fɔ kabini ka dɔn ka fɔ lajɛrɛ a daminɛna min bɛ tali kɛ ka dɔn ka fɔ groupe armé kɔrɔ maaw la ka dɔn ka fɔ don nataw la u ka cɛden minnu bɛ yen i ka dɔn ka fɔ ni ka dɔn ka sɔrɔ olu ma don i ka dɔn ka fɔ anw ka armé kɔnɔ ka dɔn ka fɔ a ɲinina fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka se ka tigɛ maa minnu bɛ yen kabini waati dɔ la ni u kɛn kun bɛ ka marifa ta u yɛrɛ cɔ la ni u bɛ wele ko groupe auto défense i k'a dɔn k'a fɔ ko u ka marifaw bila i k'a dɔn k'a fɔ olu ka tali ka don i k'a dɔn k'a fɔ anw ka armée a senkɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ o baaraw bɛ senna min ni a bɛ wele ko DDR i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ o DDR la i k'a dɔn k'a fɔ ka taa se i k'a dɔn k'a fɔ ex rebelle maa ba 26 000 an ba 26 de i k'a dɔn k'a fɔ olu de bɛna taa min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ taa tayɔrɔ 2 la tayɔrɔ fɔlɔ i k'a dɔn k'a fɔ o ye 13 000 ye i k'a dɔn k'a fɔ olu ni o ye maa ba 13 ye i k'a dɔn k'a fɔ o ta kun fɔlɔ o bɛna kɛ wa i k'a dɔn k'a fɔ ni o ta kun fɔlɔ ni o kɛra i k'a dɔn k'a fɔ olu bɛna bila i k'a dɔn k'a fɔ an ka sɔrɔsidenw ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ armée forces armées maliennes na ka taa se i k'a dɔn k'a fɔ sɔrɔsiya a jɛkulu tɔ minnu ni o bɛ Mali kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ dɔw bɛna bila o hukumu kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ taali ɲɛfɛ a maa tɔ 26 000 a tɔ kelen bɛna taa i ka dɔn k'a fɔ tako filanan o hukumu kɔnɔna na i ka dɔn k'a fɔ u kɔni y'a yɛrɛ i ka dɔn k'a fɔ lajɛrɛ in senfɛ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ commission dɔ bɛna sigi commission spéciale dɔ bɛna sigi min ni a bɛna janto kɛ baara ninnu na baara min bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ ni bɛnkan minnu tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ i ka dɔn k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen fan fila bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i ta bɔ a dakun kan cogo min na min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ parti gouvernemental la n'o ye i ka dɔn k'a fɔ an ka Mali ɲɛmaaw ye ka taa se i ka dɔn k'a fɔ ex rebelle maaw ma n'o ye semankɔrɔ maaw ye i ka dɔn k'a fɔ u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ bɛɛ lajɛlen ka se k'i ka engagement ka a labato n'o bɔra i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ u ka cadre la maa minnu bɛ i ka dɔn k'a fɔ ni olu bɛ ex rebelle cɔ la i ka dɔn k'a fɔ ni olu ye maa walalenbaw ye minnu bɛ i ka dɔn k'a fɔ ni olu ka kalan ni a sɛbɛ jija ɲa i ka dɔn k'a fɔ ni olu bɛ wele ko catégorie A i ka dɔn k'a fɔ u ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kan ka tigɛ i ka dɔn k'a fɔ dɔw ka bila o catégorie ka o bunakun kan i ka dɔn k'a fɔ u baaraw bɛ sen nɔ ni Ala sɔnna ma i ka dɔn k'a fɔ bɛnkan min ni a sabatilen filɛ nin lajɛren senfɛ bɛɛ lajɛlen kɔni i ka dɔn k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen engagement ta min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ anw ka autorité ɲɛmaaw la u ye engagement ta k'a fɔ ko u kumakan minnu ni a tɛmɛnen filɛ u ni ɲɔgɔn cɛ i ka dɔn k'a fɔ olu kɔni na fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa u ka se k'u ta labato cogo min na o tuma min bɛ tali kɛ Bamaji kɔrɔw la olu fana y'a jira k'a fɔ engagement i ka dɔn k'a fɔ u bɛ a ta koyi k'a da kan i ka dɔn k'a fɔ nin bɛ kɛ sababu ye min b'a to bɛɛ ani kɛlɛ a ka se ka sabati anw ka jamana a camancɛ bolo ka taa se i ka dɔn k'a fɔ a kɔrɔbɛ bolo ma masiri filɛ nin ye i ka dɔn k'a fɔ an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Masire Diop ale ka sɛbɛn don indépendant Masire Diop foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ hali bi an b'a jira kanubaw la k'u sɔgɔlen bɛ Nura FM na 94 tɔmi murumuru 5 laseli an bɛ k'o kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani Wɛrɛda la nɛgɛjurusira 76 33 43 03 76 33 43 03 Abu Safina Jara koro kɔɲɔ ale tɛ taa dingɛ kɔnɔ don Elhaji Mamadu Gaba a kumara nouvelle histoire de Bamako a kumara a kɔnɔ dɛ a ko mun ye to sira tɔ an ka sɛbɛkɔrɔ gan ni hakili b'a la mun ye juillet kalo tile 10 Côte d'Ivoire ko minnu ka sɔrɔsiw n'u bɔra Côte d'Ivoire jamana na ka n'u sɛlɛ an ka jamana kɔnɔ la n'a bɛ sɔrɔsi 49 in kofɔ mun ye Elhaji Mamadu Gaba a kɔni y'a jira k'a fɔ ko négociation bɛ wulikajɔ bɛ ka kɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ko sɔɔni kɔni ko bɛn bɛna kɛ kow la dɛ mun ye Elhaji Mamadu Gaba a ko in filɛ taabolo minɛ i n'a fɔ ko bi a dogolen tɛ maa si la an ka segin an kɔ dɔɔni a ko ni hakili b'a la mun ye juillet kalo tile 10 san 2000 ani san 22 mun ye sɔrɔsi dunan 49 Abu Safina Jara u bɔra Côte d'Ivoire jamana na ni ka n'u sɛlɛ an ka aéroport international président Modibo Keita n'a bɛ Bamako Senu o kɔnɔna la anw ka marabaaw ka sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ a nana ye k'a fɔ ko ni sɔrɔsi dunan minnu u nana an ka jamana kɔnɔna la sɛbɛnfura foyi t'u bolo mun b'u danganiya ka na an ka jamana a kɔnɔna la ninnu nankun tɛ dɔwɛrɛ ka na an ka transition fanga Abu Safina Jara ka na gori kɔni ko o sɛbɛkɔrɔ don a la a ko ni du ye Côte d'Ivoire jamana jateminɛ k'a lajɛ olu y'a jira k'a fɔ ko ni sɔrɔsi minnu 49 mun nana an ka jamana kɔnɔna la ko mun ye Côte d'Ivoire sɔrɔsiw don wa k'u kun nakun ye MINUSMA a tɔgɔ la mun ye Fatirikɛba ka fɔ la a ko in kɔni mana kɛ togo o togo Abu Safina Jara ko in sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyala ko o de hukumu kɔnɔna la bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye jamana fila in bɛɛ lajɛlen wulikajɔ kɛra mun ye voie diplomatique an ko o sira ni ko o
o tama mun ye Côte d'Ivoire masakɛ n'a bɛ Alassane Dramane Ouattara ko fɔ a bɛ ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ deli o deli bɛ k'a ni kun bɛ so la nin waati in na k'an ka jamana faamaw deli walasa nin ko in bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na mun ye Assimi mun ye Ado n'a bɛ Alassane Dramane Ouattara ko fɔ Abu Safina Jara a b'o baaraw kɔni o la Fatigiba ka fɔ la ka ɲɛsin o baara in ma i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Ford Yassin Bey n'o bɛ Togo masakɛ kɔfɔ ale ye délégation belebele fila in kɔni k'u bisimila alamisa don n'o bɛnna juillet kalo tile 28 ma san 2000 ani san 22 mun ye Ford Yassin Bey Togo o jamana o kɔnɔ la nka Fatigiba ka fɔ la a ko o ɲɔgɔn kɛnɛ kan Abu Safina Jara a ko in kun bɛna kɛ toto tire nama tire toto mun ye délégation ivoirienne ani ka taa fara mun ye délégation malienne o kan Fatigiba ka fɔ la a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ an ka nin délégation belebele a ɲɛmaya kun bɛ ministre des affaires étrangères o bolo n'o bɛ Ablaye Diop o kofɔ ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko mun ye Côte d'Ivoire bɔlen filɛ ka na sɛbɛn mun ni k'o di Ford Yassin Bey ma k'a jira k'a fɔ ko nin sɔrɔsi ninnu filɛ nin k'u lakodɔnnen don mun ye an ka jamana kɔni an t'o dɔn dɛ wa nin sɛbɛn mun na an m'a faamu bi Abu Safina Jara wa na an m'a faamu sini Fatigiba ka fɔ la ko in sɛbɛn kɔni a juru caanina bɛɛ lajɛlen seginna ka ti i da so an ka Mali ɲɛmaaw ye laɲini mun kɛ o ma dogo maa la malidenw bɛɛ lajɛlen o bɔra o kalama an ye laɲini mun kɛ mun ye Alassane Dramane Ouattara la waati tɛmɛnenw na o baabu o sɛlɛla yan nka Fatigiba ka fɔ la Alassane Dramane Ouattara hali bi kuma faratilen o bɔra a da kɔnɔ ko o sabu kɛ a ka laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye yanni ale ka fête de l'indépendance cɛ n'o kɛra août kalo tile 7 a ka sɔrɔsi ninnu bɛ se ka segin a bolo kɔnɔ cogo min na Abu Safina Jara indépendance a kɛra mun ye sɔrɔsi ninnu mana bagabagali kuma tɛ bagalibagali ye Alassane Dramane Ouattara a ma mun ka a boloda a nana ye k'a fɔ ko maa mun n'o b'an ka jamana faamaya la bi n'o bɛ colonel Assimi Goïta ko fɔ nin ye cɛ ye a tɛ siran a tɛ makari wa mun ye sariya a ko o baara k'o ka kɛ o de kumu kɔnɔ la i bɛna ye k'a fɔ hali bi mun ye Alassane Dramane Ouattara da t'a ye sunɔgɔ kɔni ko o si ladilen o ta a ye a bɛ ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen sigi sen kan mun ye Mali an bɛ se ka mun ye nin sɔrɔsi 49 ye nin ko o bila cogo min na o de kumu kɔnɔ la mun ye fatirikɛba ye n'o ye El Hadji Mamadou Gaba a ko ko labɛnw kɔni k'u bɛ sen na ko don na nataw la hali n'o y'a sɔrɔ o waati kɛrɛnkɛrɛn ko o ma fɔ mun ye délégation malienne ka taa fara mun ye délégation ivoirienne kan ko an nata kura ye mun ye Lomekaw fɛ yen mun ye Ford Yassin Bey ka jamana kɔnɔ la an nata sigi kura ye ka marasi ni ka a batiri ani ɲɔgɔn cɛla la nka Fatigiba ka fɔ la i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Alassane Dramane Ouattara a bɛ ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ mun ye Macky Sall n'o de ye Union africaine ɲɛmaaba ye ka taa fara mun ye Umar Sissoco an b'ale kan n'o de ye CEDEAO ɲɛmaaba ye ninnu ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ u bɛ se ka cɛ kɔfɔlen n'o bɛ jamana faama Assimi Goïta k'a deli cogo min na nin baabu in ka maa ninnu bɛ se ka bila cogo min na Fatirikɛ b'a ka fɔ la mun ye El Hadji Mamadou Gaba a ko o de kumu kɔnɔ la k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Alassane Dramane Ouattara a bɛ ka da bɛɛ lajɛlen gosi a ko ni hakili b'a la mun ye Antonio Guterres n'o de ye secrétaire général des Nations Unies waati tɛmɛnenw na ale ye ciden kɛrɛnkɛrɛnlen ci ka na an ka jamana kɔnɔ la n'o bɛ Faransi jamanaden kɔfɛ n'o Jean Pierre Lacroix a ka nali an ka jamana kɔnɔ la mun ye juillet kalo tile 24 ani jamana faama ko kumara nin kan koyi nka nin bɛɛ lajɛlen kɛra mun ye an ka cɛ kɔfɔlen n'o b'a Assimi Goïta ko fɔ Abu Safina Jara a ti ka nɔbɔ nɔ la wa a sigilen bɛ k'a jateminɛ k'a lajɛ ko in fɔra cogo min na a bɛ tɛmɛ o baaraw de fɛ Fatigiba ka fɔ la Alassane a m'i bolo jigin hali bi dɛ muso min bɛ yen n'o de ye Aminata Mohamed n'o bɛ vice secrétaire général de l'ONU Abu Safina Jara a y'o fana wele k'o ka Assimi ka a deli o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen Abu Safina Jara hali bi wulikajɔ bɛ sen na an ka diinɛmaw n'a bɛ alisilamɛw ka diinɛ ɲɛmaaw ko fɔ ka taa fara mun ye chrétienw na a n'an ka laadalafɛn kɔrɔtigiw olu bɛɛ lajɛlen bɛ ka wulikajɔ k'a bila sen kan nin waati in na mun ye Mali ani Côte d'Ivoire jamana ni ɲɔgɔn cɛla la bɛn o bɛ se ka na ani ɲɔgɔn cɛla la cogo min na mun ye nin sɔrɔsi 49 ye lafiya o bɛ se ka na o ka ɲɛsin u ma cogo min na kunnafoni kɔni filɛ nin an y'a sama ka bɔ mun ye Soir de Bamako ale kɔnɔ El Hadji Mamadou Gaba ale sɛbɛnnikɛla ye ayiwa bete an bɛ dugawu de kɛ cɛ Alassane k'i kɔla sa ni kɔ munumunu ye a ka nɔgɔya a k'i si kɔla ni kɔla munumunu ye a banna a kan ka min fɔ ale bɛ an m'o fɔ a ma kuma o a ka deli de kɛ a banna ale de yɛrɛ ka deli de kɛ wa maa mun don a t'o kɛ dɛ ale kan k'o de kɛ m'o f'i ye dɛ maa mun don Abu Safina Jara maa minnu bɛ Alassane Dramane Ouattara dɔn a t'o kɛ a t'a kɛ Abu filɛ k'o f'i ye dɛ n'a t'a kɛ a bɛ se ka tɛmɛ k'a bɛ tɛmɛ sira wɛrɛw de fɛ nka k'a fɔ k'a bɛ delili kɛ fɛn kɔni don a b'anw kamana gan ayiwa i bolo don an ka taa ayiwa
bedi garo ka fo ne ben tigɛ don ale kɔni sɛbɛn min ni o cuwa ko info matin ay ka dɔ k'a fɔ nin ye kunnafoni duman ye an b'a fɔ tari ka sababu kɛ ka dɔ k'a fɔ anw ka jamana min bɛ talikɛ ka dɔ k'a fɔ sefa wari miliyari 200 ni 77 a n'a kunkanfɛn ay ka dɔ k'a fɔ anw ka jamana ko an bɛna an tɛgɛ da o wari kan min bɛ talikɛ ka dɔ k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama parce que ka fɔlɔ ni o ye info matin u ko i ka dɔ k'a fɔ kabini waati dɔ la ka dɔ k'a fɔ embargo min ni o bina anw ka jamana kan janvier kalo ale tile 9 min bɛ talikɛ o embargo la a kɛra sababu ye ka dɔ k'a fɔ kalo 6 bayango ni gwɛlɛya tɛ fila i ka dɔ k'a fɔ a kɔni a sera an ka jamana a ma a ka jan hali ni a y'a sɔrɔ a sera jamana wɛrɛw ma i ka dɔ k'a fɔ kalo 6 bayango min bɛ i ka dɔ k'a fɔ ni anw ye a kɛ gwɛlɛya kɔnɔ a kɛra fɛn ye min ni a ma dogo maa si kelen na i ka dɔ k'a fɔ min bɛ talikɛ i ka dɔ k'a fɔ UEMOA ni ka dɔ k'a fɔ CEDEAO ninnu kɔni ye ka dɔ k'a fɔ bamaji kɛlɛ min tigɛ ka anw ka jamana k'a sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ka dɔ k'a fɔ ni a y'a sɔrɔ ka dɔ k'a fɔ embargo a ɲɛma a ka ja a hakilila jugu taba caman bɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ka jalaki ta ka Ivoire ale masakɛ k'a sɛgɛrɛ n'o ye Adow ye i ka dɔ k'a fɔ Adow a n'a jaw ninnu kɔni tun ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ anw ka jamana in bɛ se ka sigi i ka dɔ k'a fɔ a senzabara kɔnɔ cogo i ka dɔ k'a fɔ anw ka jamana in ye jamana ye min bɛ talikɛ ka dɔ k'a fɔ dubabuw la maabaw caman bɛ jamana in kɔnɔ a ka ja ka kɛ ni olu ka dubabuw n'u ka dɔ k'a fɔ maabaya ye i ka dɔ k'a fɔ jamana in a ma bingo ye min bɛ talikɛ ka dɔ k'a fɔ anw ka jamana in na ko a bintɔ tɛ i ka dɔ k'a fɔ sanction a wulilen kɔrɔ kɔfɛ a ka ja i ka dɔ k'a fɔ kalo kelen ani dɔɔni an bɛ o la kuma min bɛ talikɛ ka dɔ k'a fɔ jamana ani musaka minnu kun ka kan waati tɛmɛnenw na i ka dɔ k'a fɔ ni sanction kɛ kun bɛ sababu ye ka olu bloquer a ka dɔ k'a fɔ ko o wariw ko u bɛ ka bɔ i ka dɔ k'a fɔ sefa wari miliyari 200 ani 77 a n'a kunkanfɛn caman a ka dɔ k'a fɔ ko o bɛna di an ka jamana ma tabarikala nin ye kibaruya duman ye ni kunnafoni ka di dɛ mugu ka sɛlɛ dɔrɔn a ka sɛlɛ dɔrɔn a ka na an ka taa o kuma min bɛ talikɛ ka dɔ k'a fɔ nin wari in na a bɛna di anw ka jamana ma k'a sababu kɛ ka dɔ k'a fɔ investigateur minnu kun bɛ walima i ka dɔ k'a fɔ sɔrɔ a bosoba minnu bɛ anw ka jamana kɔnɔ i ka dɔ k'a fɔ olu kun kan ka wari min bila jamana in kun kan i ka dɔ k'a fɔ ka kɛ ni sanction nin bɛɛ lajɛlen a bɛɛ lajɛlen kun jɔ mɛn o kuma i ka dɔ k'a fɔ sanction a wulilen kɔrɔ min filɛ nin ye i ka dɔ k'a fɔ ko o marché o bɛɛ lajɛlen ko o bɛna dayɛlɛ i ka dɔ k'a fɔ marché caman wɛrɛ fana kun bɛ i ka dɔ k'a fɔ ka kɛ ni ka dɔ k'a fɔ san 2022 UEMOA ka baaraw caman kun bɛ minnu ni ka dɔ k'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen tigɛlen kun bɛ anw ka jamana in na k'a sababu kɛ i ka dɔ k'a fɔ embargo ale hakilina ye i ka dɔ k'a fɔ embargo a tɛmɛnen kɔrɔ min filɛ nin ye i ka dɔ k'a fɔ olu bɛɛ lajɛlen ko o bɛna daminɛ anw ka jamana in kɔnɔ o kuma ministre min ni o ɲɛsinnen bɛ sɔrɔ ani musaka ko ma n'o ye ministre de l'économie et des finances a ye k'a dɔn k'a fɔ ko u nisɔndiyara wa o y'a jira k'a fɔ don nataw la min bɛ tali kɛ anw ka trésor public la a ye k'a dɔn k'a fɔ ko wariko musaka ko caman de bɛ yen a ye k'a dɔn k'a fɔ ko a caman bɛ a bɛɛ lajɛlen bɛna dakala i k'a dɔn k'a fɔ k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ jamana ani wari minnu kun ka kan n'o wariw k'a dɔn k'a fɔ ko o bɛɛ lajɛlen kɛ kun bɛ fɛn ye minnu ni ale kun bloqué mɛ a ko i k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛɛ lajɛlen ko a bɛna bɔ maa i k'a dɔn k'a fɔ ministre ale ye foli ni danu ta min bɛ tali kɛ an ka jamanakuntigi Asimi Goita i ka dɔn k'a fɔ aso ka a sɛgɛrɛ a sababu kɛ i ka dɔn k'a fɔ transition nin bɛɛ lajɛlen ye transition ka wuli ka jɔ ye i ka dɔn k'a fɔ ko a tɛ taa jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ka cɛsiri kɔ a sababu kɛ waati min na gɛlɛya in dana ka an ka jamana k'a sɛgɛrɛ jamana kɔnɔdenw y'u jɔ u jɔyɔrɔ la olu kɔni y'a jira k'a fɔ hali ni gɛlɛya n'a tɛmɛna nin kan a i ka dɔn k'a fɔ olu bɛ u ka ɲɛmaaw kɔ a sababu kɛ u b'a fɔ jamana a ka bɔ jɔnjajuru la i ka dɔn k'a fɔ o jɔnjajuru a b'i n'a fɔ a tigɛra nin ye a sababu kɛ i ka dɔn k'a fɔ ani minnu kun ka kan i ka dɔn k'a fɔ ko a bɛɛ lajɛlen bɛ ka se ka na an ka wagande kɔnɔna na a filɛ nin ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ i bonya a bɛ kɔrɔfɔ la Abu Sabila Jara bonya ye Asibakɔrɔ Jara ye hali bi an b'a yira kanubaw la k'a fɔ k'u sɔgɔlen bɛ Nuru FM na 94 tɔmi murumuru 5 an bɛ laseli kɛ nin waati na ka bɔ Jalakɔrɔji koɲumani wɛrɛda la nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 Abu Sirajan Tama an bɛ taa indicateur du renouveau ne bɛ n bolo don bɛ bɔ ni a ye mun ye Bala Soumaïla Traoré a kumara dɛ a ko mun ye baccalauréat malien ko siga t'a la ko mun ye correction baaraw ko o kɔni o dabɔra kabini jumɛn n'o bɛnna uti kalo tile 5 ma san 2000 ani san 22 i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye correction baaraw kɔni ko o dabɔra nka fɛn mun bɛ n'a bɛ ka lakɔlimɛtiri dɔw kɔni k'u kamana o gan lakɔlimɛtiri minnu bɛ yen n'olu talen tɛ jamana kɔni a bolo olu kɔni ye kulekan k'a sɛbɛkɔrɔ bɔ dɛ olu y'a yira k'a fɔ ko an bɛ don min na ko bi mun ye lakɔlimɛtiri minnu n'olu bɛ jamana tɔgɔ la nin baara in na ko olu kusalen ninnu n'olu ye dɛ o de hukumu kɔnɔ la Abu Safina Jara a lakɔlimɛtiri ninnu u ye kulekan ka a bɔ kɛrɛnkɛrɛnnen la maa minnu n'olu bɛ région kɔnɔ la ka baara in kɔni ka a kɛ u y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko an bɛɛ lajɛlen ye lakɔlimɛtiri ye aw ye faso ta ye anw ye privé ye nka nin baara min bolodalen filɛ nin n'a bɛ correction o kɔfɔ bagi correction kɔni ko o kɔfɔ saraw bɛɛ lajɛlen kɔni ko o kan ka kelen
Bakele kibaruya kɔni ko sɔrɔla ka bɔ Bala Sumayila Tarawele ale y'a yira k'a fɔ ko kibaruya ko o sɔrɔla mun ye région no lakɔlimɛtiri ninnu lakɔlimɛtiri minnu n'olu bɛ région kɔnɔ la ko olu bɛ ka sara mun ye 800 tile kɔnɔ mun ye jamana ka lakɔlimɛtiriw ko olu bɛ ka sara 1000 o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen k'i bɛna ye k'a fɔ ko cadre dɔ fana bɛ yen ko tile o tile Abu Safinɛ Jara k'olu bɛ 5000 k'o sɛlɛ u dufa o kɔnɔna la Abu ko an ka taa Kaye a ko ni taara Kaye kɔnɔna la ko mun ye lakɔlimɛtiri minnu n'o olu bɔra mun ye kita o kɔnɔna la kɛɲɛba o kɔnɔna la correction kana a baara ko o kɛ Abu Safinɛ Jara ale jigiyɔrɔ ko kɛra baara olu ma koyi ko sabu kɛ u kɔni taara jigi mun ye classe o de kɔnɔ monsieur o tɛ kojugu dɛ classe de tɛ awɔ mais o kojugu ma yɔrɔ monsieur sinon monsieur o fana tɛ kojugu dɛ classe di monsieur o fana tɛ kojugu kɔrɔlen y'o de ye o monsieur o fana tɛ kojugu dɛ o tɛ kojugu o tɛ kojugu ye aw tɛ so dɔ ye de awɔ alors aw yɛrɛ tɛ kojugu ye dɛ o y'a kɛcogo de ye o a fɔ a ka monsieur ɲɛna ko tɛ kojugu ye olu b'a fɛ ka taa jigin de denbaya la kɛ hôtel la wa ayi a kan ka ala man ka bɔ kɛnɛma école maître kɔni an jiginyɔrɔ ye école so de ala man ka bɔ kɛnɛma awɔ école maître n'aw donna correction yɛrɛ kɔni a kɔnɔna la a man ka bɔ aya mais an bɛ bɔ dɛ a bɛ taa min an bɛ bɔ a bɛ taa min correction wagati mana tɛmɛ i tɛ se ka bɔ ka t'i yala n'a wagati tɛmɛna kɛ a wagati kɔnɔ k'a fɔ i bɛ bɔ ayi examen wɛrɛ fana tɛ bilen dɛ ayiwa an bɛ bɔ dɛ ala k'a ɲɛ ka d'a ma Abu école maître a jiginyɔrɔ ye classe kɔnɔna kuma ɲɛna o kɔni tɛ kojugu ye o tɛ kojugu ye ayiwa ni lakɔlimɛtiri ninnu kɔni an ye baabu mun k'o faamu a b'i n'a fɔ ko mun ye jamana ka lakɔlimɛtiri olu sarali min bɛ ka kɛ 1000 olu ta ye 800 ye nin kɛlɛ kɔni siga tɛ fɛn min na mun ye musako kɛlɛ o don Abu o tɛ monsieur Tolo no mugu 200 nɔfɛ la monsieur Tolo no mugu ko la o mugu ko monsieur Tolo no la dɛ cɛ fara misiw la sa kosɛbɛ Abu ni kun ye kunnafoni ye an y'a sama ka bɔ indicateur du renouveau kɔnɔna la Bala Sumayila Tarawele ale ye sɛbɛnnikɛla ye an tɛ taa sugu kɔnɔ ka na an ka taa dɛ n'an taara sugu kɔnɔ ka na Abu kunnafoni caman bɛ yen dɛ a caman ba n y'o de f'i ɲɛna n ko mun ye Buguni mun ye maire dɔ bɛ yen n'o de ye Kajana maire ale bɛ kogo 4 ni ɲɔgɔn cɛ o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen mun ye les éléments Abu Safinɛ Jara olu ye laɲini kɔni k'o kɛ an bɛ don min na comme bi diinɛjɛkulu min bɛ n'a bɛ Amadenya ko fɔ ko k'olu ka baaraw k'u jɔ jamana in kɔnɔ ayiwa an bɛ taa sugu la ka na n'o bɔra mun ye INTM mun ye Yakuba Katile a fana jaabira o kunnafoni o caman bɛ yan nka an bɛ taa sugu kɔnɔ ka na n'an bɔra sugu kɔnɔ an bɛna nin bara k'a ci jata an ka tɛ fan fɛ ayiwa an bɛ segin ka na kumaso kɔnɔna la yan arajo ye Nura FM ye 94 tɔmi murumuru 5 ni waati na mun ye kɛngɛlen wasolo maaw Badirisa Keyita n'a ka cɛdenw Jalo an bɛ foyi ta ni k'a sɛgɛdɛ mun ye Jalakɔrɔji mairie yɛrɛ fanfɛla la mairie kɔrɔ carré kɔnɔna la mun ye kɛngɛlen numéro 1 Abu Safinɛ Jara olu jabala ye kɛngɛlen wasolo numéro 2 u jabala filanan o bɛ Jamusabugu la ni tɛmɛna Jamusabugu sigiyɔrɔ la n'i bɛ taa Safo i bɛ kinifɛn fan k'o lajɛ mun ye belebele fana bɛ n'o de Keyita ye an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ Abu Siradantama an b'an bolo don bɛ bɔ ni a sɛbɛn sɛbɛn mun n'an k'a ma ko Soir de Bamako n bɛ bolo don n bɛ bɔ ni a ye dɛ mun ye fasirikɛla Laya Jara kɛ a kumara Abu a ko délinquance financière Buguni o région kɔnɔ la n'i ye délinquance financière n'i y'ale kuma mɛn nanzarakan na Abu o tɛ kibaruya ɲuman ye o de hukumu kɔnɔ la mun ye commune rurale de Kajana n'a bɛ Buguni mara kɔnɔna la an bɛ don min na comme bi ale maire wa ko a tɛ kogo 4 ni ɲɔgɔn cɛla la pôle économique kɔni maaw u ye mun ye mandat de dépôt k'a ta ka da mun ye maire kan n'a bɛ Kajana maire ko fɔ an bɛ don min na comme bi ale siyɔrɔ o kɛlen bɛ mun ye Bamakɔ kura Kasobonba o kɔnɔna o la Patrick b'a ka fɔ la a ko maire in tɔgɔ de Zumana Sangare n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ale ye mun ye Kajana o maire y'a ye Kajana yɛrɛ ale bɛ mun ye Buguni o région o fɛ a ko kibaruya kɔni ko o sɔrɔla koyi kibaruya jɛlen k'a yira k'a fɔ ko dɔgɔkun tɛmɛnen na mun ye pôle économique de Bamako olu ye mandat de dépôt k'a ta ka da mun ye Zumana Sangare kan a siyɔrɔ ko taara bɛn kogo 4 ni ɲɔgɔn cɛla o la Patrick b'a ka fɔ la a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun de ye mun ye maire Zumana Sangare n'a bɛ Kajana maire ko fɔ k'a bila kogo 4 ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ don min na comme bi a ko i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye jɛkulu dɔ de ye fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ mun ye nin maire kɔfɔlen n'a bɛ Zumana Sangare ko fɔ ka plainte kɔni ka a don a kan koyi jɛrɛjɛkulu in yɛrɛ ko a bɛ dugu in yɛrɛ kɔnɔna o la o ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ u ka plainte in kɔnɔna la u y'a sɛbɛn a kɔnɔ ko abus de confiance Abu Safinɛ Jara danaya mun taara ka da cɛba kan n'o bɛ Zumana
Sangare ko fɔ dɛnɛ kɔni ko a y'o o jigi ko o waro o bɔlen kɔfɛ mun ye favoritisme Abu Safina Jara fo ka taa fara mun ye furuba wari Abu Safina Jara ko nin cɛ kofɔli n'a bɛ Zumana Sangare ko fɔ Abu k'a ye nin bɛɛ lajɛlen ka a sɛlɛ Abu Safina Jara ko kibaruya jɛlenw yɛrɛ kɔni sɔrɔla ka bɔ mairie yɛrɛ a kɛrɛfɛ maa dɔ kɔni o kɛrɛfɛ o y'a yira k'a fɔ ko siga tɛ fɛn mun na mun ye mairie Zumana Sangare a kɔni bɛ koko naani ɲɔgɔn cɛla la hali n'o y'a sɔrɔ o ma dalu jɔnjɔn kɔni ko o di ko in na Patrickeba ka fɔ la an kɔni bɛ don min na comme bi mun ye mairie de Kanjana n'a bɛ Buguni mara o fɛ n'o bɛ Zumana Sangare ko fɔ fulakɛ Abu Safina Jara ko a bɛ koko naani ni ɲɔgɔn cɛla o la Abu Safina Jara a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ jalaki minnu talen bɛ ka nin cɛ kɔfɔlen ka a sɛgɛrɛ n'o bɛ Zumana Sangare ko fɔ jalaki kumabaw la k'i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye régisseur Abu Safina Jara ko régisseur ka compte Abu Safina Jara ko a y'o sɛlɛ ko mairie n'o bɛ Zumana Sangare ko fɔ ko a nɔ yera o ko la nafolo ɲamin dɔ yera o kɔnɔna la ko cɛ kɔfɔlen ko a nɔ yera o la o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen i bɛ na ye k'a fɔ ko nafolo kasabi dɔ ko o kun sɛlɛla mun ye Zanjɛ bugu sira Abu Safina Jara ka taa bila mun ye Côte d'Ivoire o kɔnɔna la k'o sira ni k'o baara k'o kɛ nin sifinaka ninnu minnu ye jalaki ta ka Amerika a sɛgɛrɛ u y'a yira k'a fɔ ko o musaka Abu Safina Jara ko o sɛlɛla ko o manje mana Abu Safina Jara an kɔni bɛ don min na comme bi mun ye maire kofɔlen n'a bɛ Kajana maire ko fɔ Zumana Sangare a bɛ mun ye Bamakɔ kasobonba o kɔnɔ mun ye Patrickeba ye n'o ye Laya Jara ye a ko k'a bɛ démocratie o donna an fɛ yan k'a bɛ maire kalata Abu Safina Jara o baara bolo la k'i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye dugukolo ɲami siga tɛ fɛn mun na ko a sɛbɛkɔrɔ ɲali no an ka jamana o kɔnɔ la n'i ye jamana maire jateminɛ k'a lajɛ an bɛ don min na comme bi comme ye liberté provisoire a caman kɔni bɛ k'u bɛ ka yaala n'o o de ye dɛ Abu Safina Jara dugukolo ɲami Abu ni hali n'i y'i kunkolo ka a sɛlɛ ne tolu bɔra assemblée la n'ala ma farati ko maire dɔw kɔni u bɛ mɛtiri ko a da a kɔnɔ mun ye kɔkɔnɔnaw Abu Safina Jara u y'o bɛɛ lajɛlen ni ka a kɛ c'est tout c'est fini Abu Safina Jara ko maire laka dɔw bɛ yen i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye agence immobilière yɛrɛ de b'o olu bolo koyi u b'a a suma wa olu bɛ tila ka a feere Abu Safina Jara ko maire caman bɛ yen i bɛ na ye k'a fɔ ko hali partenaire bɛ dɛmɛ mun ta ka mairie kɔni ka a sɛgɛrɛ Abu Safina Jara ni nafolo ninnu Abu Safina Jara k'u b'u bɛɛ lajɛlen ni ka a sɛlɛ u b'o bɛɛ lajɛlen ni ka a mangement nka an kɔni bɛ don min na comme bi n'a jara a bɛ se fila mun ye Kajana mairie n'o bɛ Zumana Sangare ko fɔ ale kɔni ye dunko jugu mun ni k'o kɛ Kajana mairie o kɔnɔ la mun ye sifinaka mun bɛ n'o ye collectif ye olu kɔni ye plainte don a kan wa an bɛ don min na comme bi mun ye Zumana Sangare a bɛ koko naani ni ɲɔgɔn cɛla la an bɛ don min na comme bi ka sobuma o kɔnɔ kunnafoni filɛ nin an y'a sama ka bɔ mun ye Sɔdeba ko ale kɔnɔ Laya Jara ale sɛbɛnnikɛla ye Abu Ibonya o b'a la ayiwa Bete o y'a bɛɛ feere o y'a bɛɛ feere aramu hali kɔkɔnɔna u y'a bɛɛ suma mais b'a dɔn mun bɛ ne kamana yan ko la buwa maire bɛ dɔw bɛ yen u bɛ se ka dugukolo k'a feere maa naani maa duuru ma wa o maa duuru olu bɛɛ lajɛlen bɛ wele tribunal la nka maire yɛrɛ tɛ wele ayi ne ma se k'o de faamu ko in na quoi wa maire bɛ nin bɛɛ la i t'a mɛn k'u bɛ kaburu dɔ ko kɛlɛ la fiyewu u b'o suma dɛ u kan k'o de ɲɛɲini u b'o suma dɛ u b'o yɔrɔ dɔ feere dɛ u bɛ kaburu dɔw b'a dɔ dɔɔni cɛ dɔw ka a b'u ɲɛna k'u tɛ sa o kɔkɔnɔnaw dɔw b'a feere walahi kɔkɔnɔna k'a suma k'a feere kutubu maire Mali maire la ilaha illallah est-ce que a caman kɔni bɛ yen a b'o olu liberté provisoire bɛ ka yala dɛ o bɛ ka yala mun ye belebele yɛrɛ n'o bɛ Adama Sangare ko Laya Jara y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na comme bi maire minnu yɛrɛ ka kasoladon k'a cayara jamana in kɔnɔ n'i ye belebele min bɔ a la o ɲɛmaaya kɔni ko o b'ale bolo o tali bɛ ka kalifa Adama Sangare ma maire ba to yan awɔ ale ye kasoladon min kɛ ko maire foyi tɛ e ko maire yɛrɛ bɛ jamana in kɔnɔ min ma dɔɔnin kɛ kaso la de a ka jugu dɛ a ka dɔgɔ kɔni a ka dɔgɔ ne t'a dɔw bɛ yen don tɛmɛnenw na les 703 communes n'i ye a maire min ma taa kaso la bi a tɛ tɛmɛ 3 kan dɛ 700 bɛɛ bɛ kaso nɛnɛ a bɛɛ bɛ taa caman kɛ bɛ k'a nɛnɛ dɛ u ka ɲɛmaa ye belebele ye Adama Sangare yɛrɛ Adama Sangare o kɔni ale ye taali min kɔni kɛ ko maa tɛ o médaille dira ale ma a médaille dira ale ma médaille b'ale bolo awɔ ayiwa i bolo don an ka taa Bete i ka dɔn k'a fɔ ne bɛ n tigɛ don mɛ bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko le nouveau réveil nouveau réveil k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ syndicat dɔw la awɔ n'o ye syndicat minnu bɛ yen minnu ni olu donna fonction publique kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ ni diplôme min ni a cogoya ko licence professionnelle a kɛra k'a dɔn k'a fɔ 2014 waatiw la k'a dɔn k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen na min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ août kalo ale tile 5 maa min bɛ yen ni o bɛ IETM cogoya la bi n'o cogoya ko i k'a dɔn k'a fɔ Yakuba Katile k'a dɔn k'a fɔ ko a ye kɔrɔfɔ dɔw fɔ min bɛ tali kɛ lettre dɔ la i k'a dɔn k'a fɔ a kɔni ye lettre dɔ ci ministre ma ministre min ni o ɲɛsinnen bɛ i k'a dɔn k'a fɔ fonction publique et du travail
travail ma ani dialogue social min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ décret min ni a bɔra i k'a dɔn k'a fɔ ni o ye arrêté numéro min ni a bɔra 2022 in kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ 3266 min ni k'a dɔn k'a fɔ a tɛgɛnɔbilare k'a dɔn k'a fɔ juillet kalo ale tile 26 don décision min k'a dɔn k'a fɔ ni ministre ye a sɛbɛn labɔ i k'a dɔn k'a fɔ Yakuba Katile k'a dɔn k'a fɔ a bɛɛ wuli ka jɔ la ko k'a dɔn k'a fɔ yanni nin kalo in sali cɛ ministre a ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ décision in k'a dɔn k'a fɔ a bɛ se ka annuler cogo la kuma ye k'a dɔn k'a fɔ kɔrɔfɔ min ni a talen filɛ ka maa minnu sɛgɛrɛ a ye k'a dɔn k'a fɔ yanni ministre ka jaabi cɛ olu yɛrɛ ka jɛkulu kɔni k'i k'a dɔn k'a fɔ ko u bɔra u ye Yakuba Katile u ye a jaabi ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ Yakuba Katile la i k'a dɔn k'a fɔ ko u dusukun tɔɔrɔlen don i k'a dɔn k'a fɔ u dusukun kamikaminen don i k'a dɔn k'a fɔ Yakuba Katile a ye kɔrɔfɔ min lettre min ni a y'a ci ministre ma i k'a dɔn k'a fɔ ko u ye a kɔrɔfɔ bɛɛ lajɛlen k'a faamuya i k'a dɔn k'a fɔ ko u ye a bɛɛ lajɛlen lamɛn u kɔni y'a yira k'a fɔ ko u bɛ jalaki ta ka Yakuba Katile k'a sɛgɛrɛ ko Yakuba Katile i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ wele ko mensonge a ye mensonge i k'a dɔn k'a fɔ wuya fɔ ani k'a dɔn k'a fɔ kunnafoni lankolon i k'a dɔn k'a fɔ ko o ye sababu ye min ni k'a dɔn k'a fɔ syndicat a bɛ se ka ale fanga k'a sɛbɛ jɔya kuma i k'a dɔn k'a fɔ Yakuba Katile a kɛlen filɛ ka kɔrɔfɔ minnu fɔ nin ye i k'a dɔn k'a fɔ ko ale olu ka miiriya la Yakuba Katile a bɛɛ ka baga i k'a dɔn k'a fɔ ministre de la fonction publique ma koyi k'a sababu k'a dɔn k'a fɔ ni kɔrɔfɔ min filɛ nin ye i k'a dɔn k'a fɔ ko ni a bɛ ka olu sɛgɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ olu ma don fonction publique kɔnɔ o togo in na min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ régularisation de la situation administrative o ti dɔwɛrɛ dɛ i k'a dɔn k'a fɔ olu ye fonctionnaire ye ka tɛmɛ i k'a dɔn k'a fɔ nka fonctionnaire minnu kun u tun bɛ catégorie dɔ kɔnɔ min ni a bɛ wele ko catégorie BD i k'a dɔn k'a fɔ kalan sababu la i k'a dɔn k'a fɔ olu bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ kabini waati dɔ la min bɛ tali kɛ anw ka gouvernement la i k'a dɔn k'a fɔ u kɔni u ye fɛɛrɛ kuraw ta fɛɛrɛ kura minnu bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ diplôme kow ni jɔyɔrɔ kow la ni k'a dɔn k'a fɔ diplôme a kunfɔlɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ min bɛ tali kɛ catégorie A la ale diplôme kunfɔlɔ o bɛ daminɛ bi an bɛ min wele ko licence professionnelle o kuma i k'a dɔn k'a fɔ olu ye kalan de kɛ kalan min sababu la i k'a dɔn k'a fɔ ni u ye o diplôme ni u ye o sɔrɔ n'o bɛ wele ko licence professionnelle o kuma i k'a dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko o licence professionnelle o bɛ olu bolo o kuma i k'a dɔn k'a fɔ olu ka catégorie kan ka yɛlɛma o ti dɔwɛrɛ dɛ i k'a dɔn k'a fɔ licence professionnelle u k'a dɔn k'a fɔ gouvernement yɛrɛ jɛnna ni a ye k'a fɔ u ka kɛ catégorie A diplôme dɔ ye o kuma n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko olu ye kalan kɛ kalan min bɛ kɛ sababu ye min b'a to k'a fɔ o diplôme olu ka se ka u tɛgɛ da o kan n'u tɛgɛ dara o kan i k'a dɔn k'a fɔ catégorie kɔrɔ min bɛ yen ni o ye BD ye wa i k'a dɔn k'a fɔ olu de kan ka bɔ o kɔnɔ nka min ye k'a fɔ ko olu ye fonctionnaire ye minnu ni u taara ka don i k'a dɔn k'a fɔ yuruguyurugu o siraw kan min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ gouvernement de transition min ni o filɛ nin ye bi k'a fɔ ko u bɛ ka maaw ta yuruguyurugu kan i k'a dɔn k'a fɔ ka olu ta k'olu don fonction publique kɔnɔ ten ka sɔrɔ u ma concours kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Yakuba Katile a ye kɔrɔfɔ min fɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko a ye wuya de fɔ k'a ye wuya fɔ awɔ Katile k'a ye wuya fɔ awɔ o kuma i k'a dɔn k'a fɔ olu filɛ nin ye i k'a dɔn k'a fɔ olu ye fonctionnaire kɔrɔ de ye kabini i k'a dɔn k'a fɔ 2013 2014 i k'a dɔn k'a fɔ u kɛlen kɔrɔ kɔfɛ k'u ka diplôme ka o sɔrɔ o kuma i k'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen u ye o ɲini min bɛ wele ko catégorisation ka bɔ i k'a dɔn k'a fɔ catégorie BD la ka taa bin A la catégorie A la o kuma i k'a dɔn k'a fɔ ko u ka bila o hokumu kɔnɔ kuma o dossiers de bɛ sen nɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko o baaraw olu kɛlen kɔrɔ kɔfɛ ni Yakuba Katile nana ka na fɔ k'a fɔ ko a bɛ jalaki ta ka ministre k'a sɛgɛrɛ k'a jira k'a fɔ ko ministre a ye décret min signé min bɛ tali kɛ fonction dɔw don nin na i k'a dɔn k'a fɔ k'olu don nin don cogo in na k'a fɔ ko a tɛ bɛn ko Yakuba Katile ko a kana i poro kumaw kan kuma minnu bɛ i k'a dɔn k'a fɔ ni a danganiya jɔnjɔnw tɛ a bolo o kuma i k'a dɔn k'a fɔ k'i komi ko in bɛ jugew ka bolo kan a bɛ tribunal ka bolo kan i k'a dɔn k'a fɔ olu bɛ a ɲini Yakuba Katile fɛ min bɛ tali kɛ document la document papier minnu bɛ a bolo minnu b'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ don olu denw bɛ yuruguyurugu kan i k'a dɔn k'a fɔ ko u bɛ ka Yakuba k'u bɛ a kɔnɔ min bɛ tali kɛ jugement ale bunakun kan o n'o tɛ ko olu kɔni tigɛlen bɛ a kan k'a fɔ ko u tɛ namara sira kan wa i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ tɔgɔcankow la o ta kan i k'a dɔn k'a fɔ camancɛ fanga maaw k'a sɛgɛrɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ni nin hokumu ye ko o tɛ tiɲɛ ye kuma olu kɔni donna doncogo normal kɔnɔ batiri filɛ nin ye an ye min fɔ i k'a dɔn k'a fɔ le nouveau réveil kɔnɔ Adama Kulubali ale ka sɛbɛn don le nouveau réveil Adama Kulubali an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ hali bi an b'a yira kanubɔw la k'u sɔgɔlen bɛ Nura FM na 94 tɔmi murumuru 5 laseli an b'o kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani Wɛrɛda la nɛgɛjuru sira 76 33 43 03
Abu indicateur du renouveau ne be mbolo do me boni aye munye Bala Soumaïla Traoré Bala Soumaïla Traoré akumara de ako munye alislamaya ko ngana okonala nana no konala be na eka foko jere jakulu mumbe nanka mako les ulémas du Mali e Abu Safna jera kuba nyini munye Mali marabao fe ferani dabali bela jelenga sigi singa dinne jakulu mumbe nanka mako Amadia luka baro ko nimbe seka interdit to kumuna anga jamana akonala munye Bala Soumaïla Traoré ayira ka foko munye communiqué do ko niko abora ka binte chari communiqué masoro dore fe ibina ka foko munye conférence nationale des ulémas du Mali Abu Safna jera amabeta mabisheki anefla o nywana la yusiki ka barulaje do okonala u benaka ka foko ni dina jakulu mbe nanka mako Amadia ferani dabali bala dilenke ukata bolo beseka chari ka tabulo meseka franto ko muna kabo anga jamana kono ukabara bolo dalon ko ka abela dile nyongri anga jamana okonala fatike baka fola akoni ya jitemina kalaje munye ni jakulu yena bella zulema du Mali nabo okofo Abu Safna jara uyo comité scientifique do koni ko osigi singa comité scientifique muna uya asigi singa unana ye ka foko bengara ka foko ni dina jakulu mbe nanka mako Amadia Abu Safna jara kube tabulo mna na foko bi ko ane alislamera konu kuteta fangelen konu ko ofe okumun konala munye ni jakulu yena bella zulema du Mali yalla ni jamana maraba foko feren dabali bela jelenga ke nunu nga bara ko folo nunu mbe seka nyongri to ko mna anga jamana okonala Abu Safna jara ni ya jemna kalaje munye la zulema du Mali ani kata fara munye Amadia ka ube fo nyango yoro jumenela akoni ya jemna kalaje munye fatrika bano de Bala Soumaïla Traoré akomunye ni dina jakulu yena be Amadia maukofo wira ka nyema ba mamun kara sobobe ka dinen ka sigi singa ko otoko de Mirza Gulama Amada Mirza Gulama Amada kwa ka kitabu do konala kitabu mnanga mako Brayinu Amadia okonala abaira ka foko munye Muhammadu temenen ko fe Abu Safna jara ko kira wara ko obede ni kuma ne asibe koro chalendo foka foko asibe koro chalendo oro kum konla munye les ulémas du Mali ukuyo laini ke ni kenenga uyo laini chama ko nku oke ni babu munafle ni Amadia ma ko nku udakono neta ko ana alislamera ko ni baraku tita fangale fe kaira ka foko Muhammadu kishine nema obe kanyashi ama ko temenen ko faka bu ko kira wara ko obele wa Abu Safna jara ko ye fenye fe muna yo lu ko nku kamanaga wa fe no kutinu sikika alaje oro kum konala muye les ulémas du Mali uya ni Mali maraba bela dile fe ni wati na mamunu meka jamana ko ni ka amara ku ka feren dabali bela dile nke singa munye Amadia aka baro ko ni kana ketugo shila anko jamana okonna ula fatirke baga fola munye Bala Soumaïla Traoré ayira ka foko sekasikali chairman ko okera organisation islamique internationale ulu chairman uda don koina kerangare la académie de la jurisprudence islamique ulu uda don koina fokata faramunye ulu o sigleme maka ulu uda don koina fokata faramunye organisation de la coopération islamique damuson kumala nanka mako OCI Abu Safna jara ulu bela jele ayira ka foko ni dina tabolo munaba Amadia maobulu fendo ko ati benbi ko ate bensini ka foko munye anga Muhammadu kishi anene ma ko obeka nyeshi ama ko obolen ko fe ka foko kira wara ko obewa Abu Safna jara ko ne fenye muyo kamana ga oro kum kono la yayi ni ka foko misijugu kuba ta gire majona ko muyo bayine jamana maraba fe munye Amadia Abu Safna jara uka baro nu babol da ka nyeshi alislam ko abaro bala delega interdit anga jamana kono la na foni flani anya sama ka bo indicateur du renouveau alikono Bala Soumaïla Traoré ale sebenigala ibunya obala aywa bedi kero ko fo Bala Soumaïla Traoré ambale fo mais c'est quand tegado mi metal ke nouveau réveil konona mi metal ke kado ko fo agence nationale d'évaluation des hôpitaux c'est fa war million temps ani cheki kado ko fo ko o ngana muneme mi metal ke directeur ani aka clan V le DG et son clan on son Abu mi metal ke kado fo Adama Kulubali ayeni vasiri aya asebe aya yira ka fo mi metal ke sefa war million temps ani sheki kado ka fo ani akunkan ve kado ka fo ko ni de war mi kado ka fo ni anona na ye mi metal ke bureau du vérificateur général kelen goro ko fe ka wuli ka jo ka boloda chakeda mi ni abe wuli ko agence nationale d'évaluation des hôpitaux nya do ka fo onake hôpitalu ka baraka yoro doye basiri ba ka fo le kado ka fo kelen goro ko fe ka rapport ta ko lu larawe kado ka fo mi metal ke rapport sebe vrola kado ka fo mi metal ke anyema bala no ye seku fa
Fajaji Touré Sekuli Fajaji Touré i ka dɔn ka fɔ ale kɔni ale ye cakɛda in ɲɛmaa ye min bɛ talikɛ ka dɔn ka fɔ cakɛda in na a kɔni yirala ka fɔ laisser aller n'o ye ka dɔn ka fɔ yɛrɛmabila o ɲɔ o sɛbɛn ɲaamɛ nin cakɛda in na kuma ka dɔn ka fɔ ɲɛmaaba ni o ye Sekuli Fajaja Touré ye ale ni ka dɔn ka fɔ a ka cakɛmaw i ka dɔn ka fɔ ko ninnu kɔni kɛmɛ ka wariba ka ŋanamu nin ye nin cakɛda in jɔ a la kuma ka dɔn ka fɔ ka kɛɲɛ ni ka dɔn ka fɔ sariyakisɛw labatolibaliya sariyakisɛ min bɛ i ka dɔn ka fɔ ni tɛgɛnɔbila kɛra o la juillet kalo tɛgɛnɔbila kɛra o la avril kalo ale tile 7 san 2023 tɛgɛnɔbila kɛra nin sɛbɛn min na o tɛ sɛbɛn wɛrɛ o ye sɛbɛn min bɛ talikɛ ka dɔn ka fɔ baarada in a kan ka fonctionner cogo min na baarada in ka dɔn ka fɔ a kan ka taa cogo min kan n'o ye ka dɔn ka fɔ agence nationale d'évaluation des hôpitaux ye ale cakɛda a kan ka labara cogo min na i ka dɔn ka fɔ conseil d'administration i ka dɔn ka fɔ o kɛlenkɔrɔ kɔfɛ min bɛ talikɛ i ka dɔn ka fɔ maa 12 olu de taara ka bila conseil d'administration kɔnɔ ni a baara fɛn o fɛn bɛ kɛ o maa 12 olu de kan ka baaraw bɛɛ lajɛlen k'a labato olu de kan ka baaraw bɛɛ lajɛlen ka i ka dɔn ka fɔ a kan ka taa cogo min na olu kan k'o bɛɛ lajɛlen k'o sarada o kuma i ka dɔn ka fɔ ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ bureau du vérificateur général a ye wulikajɔ a ye a boloda waati min na i ka dɔn ka fɔ u ye wulikajɔ u ye a boloda conseil d'administration min ni o kɛra o rapport u ye a ɲini tɔgɔ bɛɛ lajɛlen na ka u tɛgɛ da o rapport o kan i ka dɔn ka fɔ a kɔni yirala k'a fɔ min bɛ talikɛ nin sefa wari miliyɔn 18 n'a kunkanfɛn i ka dɔn k'a fɔ ko o ŋanamunen bɛ registre minnu ni ka dɔn k'a fɔ u bɛ baara kɛ ni o ye i ka dɔn k'a fɔ ko u y'olu bɛɛ lajɛlen k'olu larawe o kuma min bɛ wele ko compte rendu i ka dɔn k'a fɔ des recettes sɔrɔ minnu ni musaka minnu bɛ sɔrɔ cakɛda in na i ka dɔn k'a fɔ u ye nin bɛɛ lajɛlen ka a larawe a kɔni yirala k'a fɔ min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ agence nationale d'évaluation des hôpitaux ɲɛma i ka dɔn k'a fɔ ka taa se i ka dɔn k'a fɔ a jɛɲɔgɔn tɔw ma minnu kɔni bɛ i ka dɔn k'a fɔ u tɛ foyi wɛrɛ la wari dun kɔ o kuma i ka dɔn k'a fɔ nin cakɛda in bi ɲini ka cakɛda in k'a sigi a sen zabara kɔnɔ k'a sababu kɛ i ka dɔn k'a fɔ maa min bɛ ni o ye Sekuli Fajaji Touré ye ale ni i ka dɔn k'a fɔ a tɔw i ka dɔn k'a fɔ ko u kɛmɛ ka nin baarakɛda ye min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ san saba baɲango larawolo kɔni y'a jira k'a fɔ ko cakɛda in a wari a sɛbɛ dun mɛ k'a sababu kɛ i ka dɔn k'a fɔ ɲɛma ani a ka jɛɲɔgɔnw ye batiri filɛ nin ye an ye min bɛ i ka dɔn k'a fɔ le nouveau réveil kɔnɔ Adama Kulubali ale ka sɛbɛn don le nouveau réveil Adama Kulubali an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ Abu Safinɛ Jaramu ye waati mun sumana ka d'a ma waati kɔfɛlen ale nalen jɔ tɛ cari an bɛ bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ fo ka taa bila mun ye Mali kɔkan la Mamadu kun sɔgɔlen man na k'a daminɛ nɛgɛ 10 fo ka na bila nin waati na foli ne tanu ni an b'a ta ni k'u bɛɛ lajɛlen k'u sɛgɛrɛ i mana kɛ diɲɛ fan o fan Abu n'Ala ma baasi wɛrɛ kɛ sini fɛnɛ duwa duman dɔ ye dɛ ne kuma kuncɛ kuma min b'i bolo i t'o sɛlɛ an k'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni wa bɛɛ ka dɔn k'a fɔ an kɔni an bɛ foli ni tanu ta ka